An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la waati ma bi ye alamisa ye alamisa min bɛlɛmɛ nansarasan kalo filanan ye février kalo ye bi o tile 10 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye arajaba kalo ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 8 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali faranjala fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ye Mali ka lasigiden kura dɔ bisimila min kan ka taa Kuwɛtikaw fɛ ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ale kɔni y'a laseli dɔ kɛ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na Koro marabolo kɔnɔna na kunnafoni y'a yira ko jadiwale tigilamɔgɔ kɔni bɛ wulikajɔ la ka se ka nɛgɛjuru siraw kɔni kari ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Katikaw fɛ yen nɔ Kati marabolo la dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Jeniyala a yirala ko soma dɔ kɔni ye denmisɛnnin san 2 dɔ minɛ k'a kantigɛ ko kɛra cogo kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunnafoni di sira min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko Jeune Afrique olu ka lasigiden min kun bɛ an ka jamana kɔnɔna na Mali ɲɛmaaw kɔni ye o gɛn o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Buguni marabolo la dugu min n'a bɛ fɔ ma ko Yiridugu Woronpana a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ni bɛndenya kɔni karilen bɛ ɲɔgɔn na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Mali faranjala fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita a y'an ka lasigiden kura kɔnɔ a y'o bisimila lasigiden min n'ale kan ka taa sigi Kuwɛtikaw fɛ yen nɔ yan'a bɛ taa Kuwɛti a kɔni taara ani faranjala fanga maa ɲɛmaa colonel Asimi Goita u ka se ka kuma falen kɛ baara yɛrɛ kan ka kɛ taabolo min na ladilikan min bɛ Asimi Goita bolo ka di lasigiden ma Asimi Goita kɔni y'o ladilikan kɔni fɔ a ɲɛna Mali bɛ taabolo min kan bi baaraw kan ka kɛ cogo min na u y'o kuma falenw kɛ lasigiden yɛrɛ tɔgɔ ye Ali Uldu Ahmed a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ lahalaya min kɔni kɔnɔna na bi ko ni ale kɔni taara ni ka se ka taa baaraw kɔni daminɛ Mali ni Kuwɛti jamana ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na Mali ka ɲɛtaa bɛ sɔrɔ cogo o cogo la ale b'o baara kɔni kɛ ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin ko kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen Mali finitigilakaw ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ chef d'état major général des armées ale kɔni ye laseli dɔw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni waati in kɔni na ko Mali finitigilakaw kɔni bɛ wulikajɔ ba kɔni na kosɛbɛ ko kɔsada in kɔni na Mali finitigilakaw kɔni ye maa 26 jadiwale tigilamaw la ka se k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛw ni na k'a ta janvier kalo tile 31 fo kana bila ni waati in na k'u kɔni sera ka nin wulikajɔ in kɔni kɛ jadiwale tigilama 26 ka se k'o bɛɛ lajɛlen bɔnɛw ni na waleya yɛrɛ kɛra Indilimani dugu kɔnɔna na ni waleya min n'a kelen filɛ nin ye a yirala ko kan ka finitigilakaw kɔni k'u ye tɛgɛ kɛ maa dɔw la olu bila kiiri tigilamaw ka bolo kan wa u bolofɛn caman kɔni k'olu ndaragila u la an ka finitigilakaw ka wulikajɔ sen fɛ a yirala k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni bɛ nin wulikajɔ min kɔni na Mali bɛ basigi sira fɛ wulikajɔ kɔni bɛ fan caman fɛ ni waleya ninnu bɛ ka ta ka ɲɛsin jadiwale tigilamaw ma an ka finitigilakaw ka wulikajɔ la ni min kɛra Indilimani kɔ fɛ yen nɔ a yirala ko Mali finitigilakaw ka fara nansarakaw ka finitigilakaw min b'an fɛ n'a bɛ fɔ ko Barikani wulikajɔ in kɛra olu fɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen Koro marabolo la a yirala ko kuma ni kuma jadiwale tigilamaw kɔni bɛ wuli kuma bɛɛ ka se ka taa gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin nɛgɛjuru siraw ma ka se ka nɛgɛjuru siraw kɔni k'olu tiɲɛ réseau bɛ se ka tigɛ cogo min na connexion bɛ tigɛ cogo min na a yirala k'a fɔ ko dɔgɔfurankɛ tɛmɛnen kɔnɔna na ko jadiwale tigilamaw kɔni wulila ni ka se ka taa dugu dɔ la dugu min bɛ wele ko Bondo ka se ka taa gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin olu ka nɛgɛjuru siraw ma ka se k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ o kɔfɛ u wulila ka ɲɛsin olu ka mairie fɛnɛ ma ka se ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin mairie ma mairie kɔnɔfɛn caman kɔni k'u y'olu bɛɛ lajɛlen jɛni yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma Bondo ka dɔ b'an bolo an k'a lamɛn. Komi o nana 18h wagati o nana jɔ an ka mairie da la ka dɔw bila mairie da la ka dɔw bila ka taa antenne kɔrɔ o ye antenne jukɔrɔla o ye digisɛn ka bam k'a la ka lawuli ka antenne ci quoi ani panneau ninnu ni batterie ni a bɛɛ cira mɔgɔyɛnfɛn min bɛ a bɛɛ cira o ye an ka barima ninnu cɛ ani ekɔliso direction sɛbɛn o sɛbɛn min bɛ an ka mɔgɔyɛnfɛn o bɛɛ jenina. Ni tun bɛ tali kɛ Bondo ka dɔ la a y'a fɔ cogo min na hali bi wulikajɔ kɔni ka ta jamana ɲɛmaaw fɛ lakana tɛ fan minnu na wulikajɔ kɔni a se ka kɛ ka se ka lakana sabati o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ala k'o hakililaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Kati marabolo la dugu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Jeniyala
kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko soma dɔ kɔni be yen nɔ k'ale kɔni kɛra sababu ye ni ka muso dɔ den kɔni kantigɛ. A yirala k'a fɔ ko den yɛrɛ si bɛ taa san 2 bɔ ɲɔgɔn la. Somakɛ ale muso ani muso dɔ kɔni u tora baaraɲɔgɔnyaw kɔni na. A na kɛ somamuso in kɔni ale dɛnna ni ka se ka muso dɔ ni den kɔni ta ka di a cɛ ma n'o ye somakɛ in ye. K'u kɔni ye den kɔni u tora den kɔni ni k'a kantigɛ. Wulikajɔ kɔni kɛra ɲɛ ma se ka dɔ a ko la. Dugumaw kɔni ye dɔ kɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ. A ma ɲɛ min kɔ u taara laadala kow kɔnɔ na n'o ye kolongalani ye ka se k'o ta ko ka se ka bugunatigɛ dɔ nin ko in na. Ni waati in na kɔni somakɔ in kɔni minɛna a bɛ kati finitigilakaw ka bolo kan yasa ka perewatigɛ d'a ma den min kantigɛla a fa Bakɔrɔba Kulubali an ka lamɛn. Ni buramuso tun taara u ka kɔɲɔkɛyɔrɔ la a y'a fɔ ɲɛna wula fɛ ko a terimuso dɔgɔnin ka kɔɲɔ bɛ yen k'u bɛ taa si ye ni dugu jɛra k'a bɛna. Dugu jɛra ale nana den ɲini so yan ko den ma se yan ma. An ko den ma se yan n ko den tɛ yan sɔrɔ. An ye den ɲini fan bɛɛ fɛ ka dɛsɛ ka kumata ninnu bɛɛ bila ni n ko den tɛ kuma rɔ n ko ne a bɛ taa kuma rɔ n ko ne a ye se kuma rɔ n ko a bɛ ɲini kuma rɔ. N ko a tɛ se kuma rɔ n ko den san 2 n ko tɛ se kuma rɔ n ko ka mankan ɲini ɲɛɲini cogo wɛrɛ rɔ. N y'a ɲini ka dɛsɛ a ma ye. Tununa minnu fɛ an yɛrɛ ka bamanan seereya la an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli de Burama muso ni Burama de bɛna ko Sita muso tɔgɔ Sita ye cɛ tɔgɔ Burama a bɛ sumaya baara de kɛ a tun ye cɛbilencɛ ye wa a bɛ sumaya fana kɛ o kɔnɔna na. Denko yɛrɛ y'o nɔ minɛ. Sɛgɛsɛgɛli ganna a ko mɔgɔw ka temps dɔ d'a ma k'a bɛ den ɲini quoi a bɛ taa den yɔrɔ yira. Mɔgɔw ko den kunu ni semaine kelen ko ka tila ka temps wɛrɛ d'e ma k'an tɛ se k'o kɛ ni den bɛ yɔrɔ min na i bolo taa a yira an na. Ko dugutigi ka maa da rɔ n'o ye nin ye. O ye donsow wuli sa ka olu da rɔ olu ma dumuni k'a bɛ taa den yira kati. A taari munumunu commissariat da la ka segin ni mɔgɔw ye ka tila ka na ko pièce yɔrɔ dɔ ko an den dɔ bɛ yen ko dɔ bɛ a bɛ sigi yen ko baro kɛ o ko kana ye. Taara ye a ko fana ko cɛ yɛrɛ kuma kɛ ko den yɛrɛ bɛ yɔrɔ yɛrɛ kɛ ta fɔlɔ. Kumakan bɛɛ kɔni ye ni kuma falen de ye nin ye a bɛ k'o fɔ ani minnu o nana n'a ye o cogo. An y'a ye sariya ye fɔtɔn dɔ ye an ka sariya tigilamɔgɔw wele u k'a minɛ an bɛ jɛ k'a kɛ cogo min na an k'a kɛ ten o k'a ka taa an ka ko wɛrɛ fara an ka denko la ye. Ala ka n siramu wele u nana minɛ ka taa n'a ye. An taara ka taa a sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna kɛ a ko n siramu ma ko an ye kolonkaani wuli ka taa bin ale ni a muso kan ko den tunu. Ala la u kɔni tɛ foyi foyi dɔn denko rɔ. Kolonkaaniw ko wa n'u ma jɔ a la k'aw bɛ kolonkaani wuli kura ye ka ale muso kunci ko ni muso kuncira kɔnɔ na ko ale yɛrɛ ta bɛ sɔrɔ ka kɛ. Kolonkaani ko min y'o ye an yɛrɛ y'a yira a la a da rɔ kolonkaani yɛrɛ a na an ka commune kɔnɔ a yɛrɛ de nana n'a ye. Kolonkaani min na ye a bɛ ka taa san 5 ye bi a bɛ minnu nɔ minɛ a b'a o bɛɛ sariya ye ale yɛrɛ ta dugu filanan ye a y'a misi suɲɛ 2 bira kan nin fana dilan ka k'a la. Ne ale taara k'a fɔ ko kolonkaani ko tɛ sariya ye o ye fanga taabolo ye a tɛ fanga na sariya kɔnɔ mais bamanan na ca don. An nana fɛn na ɲɔgɔn rɔ sa fo kana den yɛrɛ su ye sa den yɛrɛ su ye o ye dɔgɔtɔrɔ ni zaramu bila kana la a su yɛrɛ an ka kumakolo dɔ an ka dugu ni bajɛ an taara sɔrɔ a bɛ biɲɛba dɔ o y'a kantigɛ ka a kɔnɔfɛnw ni cɛya ninnu ɲɛtigɛ ninnu bɛɛ b'a la an de b'o hukumu kɔnɔna na. Cɛ kɔni datugura mais muso de b'an ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ko f'an ka kan dɔ fɔ muso ta la anw yɛrɛ ye ta ni fanga taabolo tɛ kan wɛrɛ t'anw bolo k'a fɔ muso ta la bin u nɔ donna wa a yera fɛnɛ muso ye den ta k'a di cɛ ma ka bɔ n'a ye n'o den taara yɔrɔ min na cɛ tun tɛ se ka bɔ n'a ye komi n'i y'a ye muso in y'a sɔrɔ ka bɔ n'a ye ale fana ye denbatigi ye u denw bɛ si bɛ si hakɛ kelen na ne yɔrɔ den ta ka sobatɔ ta ka da i kɔrɔ ka a babulu kɔrɔ ka bɔ n'a ye ka ban jɛ ma e ɲininka ko jɛnɛ de bɛ bolo e dun ye denbatigi ye. N sera mun kɔ an ka muso gɛrɛ an ka mɔgɔ dɔ fɛ yen bolo yanni perewu ka sɔrɔ muso ta la an de b'o kɔnɔ na a ye arabadɔn mɔra ye k'an ka taa ni bamuso n'a terimuso k'an ka taa n'olu ye u ko kumakan ta ka kumakan fara fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'an wele muso ta la an kɔni b'o sigi kɔnɔ kɔnɔna na. Kiri tagacogo kɔni cɛ yɛrɛ kuma kɛ cɛ ta taali bolo min kan o kɔni taabolo y'a ɲɛ parce que o datugura mais ka muso to nin sen kan cɛ yɛrɛ kuma kɛ an kɔni kɔni a kɛcogo rɔ dɛ ni fama n'a ko yɛrɛ tɛ anw de a selen hakɛ min anw de b'a ka sigi mais jamana n'u finitigi ko bɛra ko kɔrɔ k'ale b'o la batuya. Ni tun bɛ tali kɛ den wolofa la n'o ye Bakɔrɔba Kulubali ye an bɛ dugawu de kɛ ni waleya jugu minnu bɛ ta ka ɲɛsin denw ma an ka jamana kɔnɔna na ka sigi maa ɲɔgɔn kɔni ni k'o kantigɛ Ala ka furabɔ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛma ka se ka nin laɲɛnamaya ninnu furu bɛ se ka siri nin ko dan an ka jamana kɔnɔ cogoya minnu na n'an bɔra ye kunnafoni sira min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Jeune Afrique n'olu ka kunnafoni dila kuma an ka jamana kɔnɔna na a yirala ko Mali ɲɛmaaw kɔni k'olu ye o gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na n'a tɔgɔ ye ko Benjamin Roger Mali kunnafoni dilaw ka ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Banjugu Dante la ale y'a yira k'ale ye nin waleya in kɔn an ka Banjugu Dante lamɛn. Fɛn ye min ni a ma diya n ye sabu diɲɛ sariya sobaw bɛɛ lajɛlen b'a la ka don ka kunnafoni dilaw tɔbɔtɔ u ka baara kɔnɔ o fana na
an b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ minnu bɔ jamana wɛrɛw la ka na an bɛ jamana min kɔnɔ bi gɛlɛya b'a kɔnɔ hali ni gɛlɛya tɛ jamana min kɔnɔ n'i bɛ don a kɔnɔ i k'i gɛlɛya k'a sariyaw bɛɛ bato i k'a taasiraw bɛɛ bato walasa i bɛ se k'i ka baara kɛ lafiya kɔnɔ ani laadiriya la an bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛ baara min na a dɔnnen don a yelen don mɛ u k'u janto ko dɔw kɛli la ko minnu bɛ se ka kɛ sababuya ye k'a lanɔgɔ ni tɔgɔtiɲɛ se an ka jamana ma nin ko dɔw tun bɛ yen a bɛ se ka dilan ni hakili ye a bɛ se ka dilan ni situation régularisée dɔ ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛnni ye n'a gɛnni kɛra an ka jamana yɔrɔ ka jan jamana wɛrɛ minnu na ani minnu da bɛ se yɔrɔ min na n'an da tɛ se yen u bɛ se ka tɔgɔ jugu ta k'a danna minnu tɛ an sɔn ye. Ni tun bɛ tali kɛ Mali kunnafonidilaw ka ɲɛmaa la Banjugu Dante a y'a fɔ cogo min na Amadi Jo tɛ ko dɔ la a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra yen Buguni marabolo la dugu dɔ bɛ yen ko Yiridugu Woronpana a kɔni yirala ka ko gɛlɛyaba bɛ u ye sɛnɛkɛlaw ni bɛndeya kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ k'u kɔni tun ye juru dɔw kɔni ta bɛndeya fɛ juru in kɔni talen a yirala ka ko gɛlɛya donna kɔɔri sɛnɛ na salongo u wulikajɔ kɛla bɛndeya mɔgɔw fɛ ka se ka wele kɛ sɛnɛkɛla ninnu ma u ka se ka na juru ninnu sara o juru ninnu mana sara ko tɔrɔmɔɲɔ min bɛ kɛ juru sanfɛ n'o ye pourcentage ye o bɛ bin ka b'u kan nka u y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ ko wariw kɔni nalen ko bɛndeya bɛ k'olu ka wariw tigɛ n'o ye pourcentage ye k'u bɛ k'o tigɛ ko ka sɔrɔ u ma bɛn o kan an ɲininkali kɛ an balimakɛ dɔ la ka bɔ Yiridugu Woronpana an balimakɛ tɔgɔ ye di. Ne ye Vieux Kona ye ka bɔ Yiridugu Woronpana n ye maire ka dangan filanan ye. Ko gɛlɛya dɔ b'aw ni bɛndeya cɛ o ye gɛlɛya jumɛn. Gɛlɛya b'aw ni bɛndeya cɛ salon kɔɔri ma se ka sɛnɛ u y'a yira an na k'a fɔ ko an ka secrétaire kɛ taa ka taa juru kɔtɔrɔma bɔ donc ni juru kɔtɔrɔma bɔla sisan san wɛrɛ n'an ye sɛnɛ kɛ ko an b'an ka juruw sara donc an taara o baaraw kɛ ɲina an ka wariw bilalen bɛndeya compte la an bɛ k'a ye u bɛ ka wari ninnu n'a ninnu tigɛ dugumɔgɔw kun vraiment an ye a laɲini cogo bɛɛ k'a fɔ an ka kommuw ɲɛna u k'i kuma bɛndeya fɛ donc kommuw y'i kuma na ka ko bɛɛ kɛ mais kommuw yɛrɛ tilara ka na yira an na duguw la k'a fɔ ko vraiment u dɛsɛra mais u kɔni y'a yira bɛndeya k'a fɔ u ye min k'an na a ma bɛn mais olu yɛrɛ kɔni ma se k'a ko ɲɛnabɔ donc o de gɛlɛya de b'anw fɛ yan bi vraiment k'a ɲini aw fɛ a k'a ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna parce que jamana gulonlen don sɛnɛ na bon n'a fɔra k'a fɔ ko nin togow kɛ kɛ dɔrɔn bon a bɛ cikɛla décourager ɲinan yɛrɛ sɛnɛ ma ɲɛ kosɛbɛ bon e jigi dalen don fɛnni min kan bon n'a nana fɔ ko ka dɔ tigɛ o la nin cogo ta vraiment a ma bɛn mɔgɔw ma han. maa minnu bɛ ka nin tigɛli min kɛ aw kunna yalima a ma wuli ka se ɲɛmɔgɔ ma maa minnu fana b'u ɲɛfɛ. bon an ma se ɲɛmɔgɔw ma fɔlɔ parce que an nana kommuw de la parce que kommu ninnu bɛ anw ni bɛndeya ni ɲɔgɔn cɛ an sera o kɔni ma ka kuma yira u la depuis la olu bɛ taa ni ka segin na finalement o yɛrɛ nana fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko vraiment ko solution t'a la ko olu kɔni dɛsɛra. minnu y'a yira k'a fɔ k'a ka taa juru kɔtɔrɔma bɔ o kun ye maa jumɛn ye. mun y'o kuma fɔlɔ fɔ an ɲɛna o ye CMDT yɛrɛ de ye CMDT agent mun bɛ yan n'o ye kommuw ye olu de nana ka n'o kuma fɔ an ɲɛna ko bɛndeya ko an k'an jija ko ka se ka taa juru ninnu kɔtɔrɔma bɔ pour que u bɛ se k'an makɔnɔ san nata sɛnɛ la cogo min na parce que anw ni bɛndeya tɛ kommuw de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye zari ninnu o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ u ka kunnafoni bɛ na olu de bolo donc anw fana ka kunnafoni de bɛ tɛmɛ olu bolo ka se bɛndeya ma. nin ko in bɛ se ka kɛ gɛlɛya jumɛn ka ɲɛsin aw ka commune ma. gɛlɛya kɔni don dɛ parce que ni nin tora nin cogo la ta a bɛ se ka gɛlɛya don sɔmiya nata sɛnɛ na kosɛbɛ vraiment a kuma ka ca mɔgɔw fɛ cikɛlaw fɛ yan a bɛ se ka sɛnɛ nata gɛlɛya kosɛbɛ ne bɛ wele min bila jamana ɲɛmɔgɔw ma vraiment yɛlɛmɛ tɛ se ka kɛ sira kelen fɛ quoi u k'a lajɛ k'a daminɛ dugu ma fɔ ka taa se sanfɛ u k'i hakili to a côté bɛɛ la surtout sɛnɛ parce que Mali bɛ yɔrɔ min na bi hakili la Mali jɔsenba yɛrɛ de ye sɛnɛ de ye hali ni mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la ni u kɔnɔbara ma fa ma d'a la k'a fɔ ni kɛlɛ bɛ ɲɛ u bolo kɛlɛ tɛ ɲɛ e bolo n'i ma fa donc fali nin tɛ kɛ cikɛli kɔ donc ni jamana faamaw m'i bolo don sɛnɛkɛ kɔni kɔrɔ kɔni vraiment a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ. ni tun bɛ tali kɛ Vieux Kona ka bɔ Yiridugu Woronpana commune kɔnɔna na kɔmɔna kan min ka jɛgɛ ka tila o kan kan n'a ma ye k'aw bɛnna a la ko juru ka sara ni juru sarala pourcentage ko t'a la tuguni juru saralen kɔfɛ aw bɛ ka tila k'o tigɛ maaw kunna nin ye gɛlɛyaba de ye jamana ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔ kɛ nin ko la f'u ka se ka siri nin waleya ninnu dan na n'an bɔra ye Mali premier ministre ale ni diɲɛ lasigidenw ye ɲɔgɔn ye min kɛ o ɲɔgɔn ye in kɔfɛla la min bɛ tali kɛ Mali sanfɛ kalan karamɔgɔ dɔ n'o bɛ tali kɛ Yaya Kunare la ale y'a hakilina fɔ nin ko la an k'a lamɛn. Togal kɔni bɔra ka ni laseli min kɛ nin ye ka ɲɛsin lasigidenw ma a ma lawuli dɔwɛrɛ kama fɔ ka faamuyali di u ma ayiwa ko min bɛ senna jamana kɔnɔ sisan a kɛra politiko nasira ye o kɛra gɛlɛya min bɛ u ni jamana wɛrɛw cɛ i n'a fɔ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw a kɛra o nasira ye o a kɛra min yɛrɛ ye an ka finitigiw ka lahala ye janko kɛlɛkɛ daga ninnu na hakilila k'a fɔ Choguel a y'a kanu ka lasigidenw fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni
d'u ma kunnafoni min ye kunnafoni gɛrɛgɛrɛ ye ayiwa nin ma lawuli dɔwɛrɛ kama fɔ danaya min bɛ o ni lasigiden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o danaya sira o ka se ka kolo gɛlɛya danaya min bɛ ka ɲini walasa lasigiden ninnu bɛ se ka fara Mali kan cogo min na halisa Mali bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ in tɔ ka se ka kɛ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali dɛmɛ kɛlɛ in tɔ ka se ka kɛ cogo min na ka sababu kɛ n'i y'a jateminɛ an ni Faransi fililen don ɲɔgɔn ka cɛ ma sisan n'a ma ya k'an ni Faransi fililen don ɲɔgɔn ka cɛ ma lasigiden tɔ mun bɛ yan olu fana sigilen don k'u kulomada u sigilen don ka filɛli kɛ yanni bɛɛ ka taa a faamuya cogo la ayiwa min tɛ faamuyali cogo ɲuman ye donc a y'a kanu ka weleli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni kelen sɔrɔ. Sokɛli ni lasigidenw kɔni fara ɲɔgɔn kan a nafa dɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye? Sokɛli bɔra ka laseli min kɛ nin sisan a bɛ fanga di Sokɛli ka gouvernement ma a bɛ fanga di Mali ka diplomasi ma ka sababu kɛ min ye lasigidenw ye u na faamuyali sɔrɔ ko la mɔgɔ hakilina min kun ye k'a fɔ ko Sokɛli a bɛ ka i kɔgɔ da diɲɛ kɔgɔ la walima Mali bɛ ka i kɔgɔ da diɲɛ kɔgɔ la k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔ tɔw la hakilila ka fɔ a ye hakilina di o kan donc a yira ka fɔ a mago bɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na mun ka lasigidenw bɛ an ka jamana in kɔnɔ walasa Mali bɛ kɛlɛ min na n'o ye jatigɛ wale tigilama ninnu gɛnni ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ani Mali ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ walasa o ko bɛ se ka kɛ ko sabatilen cogo min na hakilila ka fɔ a bɛ fisaya kosɛbɛ a bɛ sɔn ka ni kura di Mali ka diplomasi ma ka sababu kɛ hakilila ka fɔ caman hakili latigɛlen caman kunnafoni wulila ka bɔ nin kɛnɛ in kan a bɛ fisaya an ka diplomasi ma kosɛbɛ. Mali kan ka wulikajɔ jumɛn de kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ani UEMOA ka nin ɲangini ma? Mali kan ka wulikajɔ mun kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ni UEMOA ka ɲangini ninnu ma ne kɔni hakili la sira fila tɛ Mali bolo hakilina fila tɛ se ka kɛ Mali la o ko la Mali yɛrɛ de kan ka wulikajɔ kɛ sisan ka CEDEAO ni UEMOA o sira taama walasa nɔgɔya bɛ se ka don nin ko in na cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ Sokɛli y'a yira k'a fɔ ko ɲangini mun kɛra ɲangini ninnu tɛ sariya kɔnɔ a tɛ CEDEAO ka sariya kɔnɔ janko UEMOA mun sen donni kɛra la o tɛ sariya kɔnɔ nka a kɛra cogo cogo a gɛlɛya bɛ Mali de kan. Ni tun bɛ tali kɛ Yaya Kunare la n'o ye sanfɛ kalankaramɔgɔ dɔ ye a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra ye CEDEAO ni UEMOA ye ɲangini min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma maliden bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ ka se ka dɛmɛ kɔni don furancɛla fanga ma bɛɛ lajɛlen bɛ k'i seko kɛ min y'an ka sanfɛ kalansow ye olu karamɔgɔlakaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka hakili jagabɔ dɔ kɔni kɛ ni ka se ka taa sɛbɛnfura dɔ kɔni di Mali premier ministre ma Dr Sokɛli Kokala Mayiga u ka kuma lasela ye Musa Jire an ka lamɛn. Ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen in na an ka kalansobaw n'o ye universitéw ye an ye lajɛ dɔ lasigi hakili jagabɔ lajɛ dɔ CEDEAO ni UEMOA ye ɲangini minnu ta ka ɲɛsin Mali ma an ye ɲɔgɔn ye kɛ o de kan ka hakiliw falen falen munna ni ɲanginiw ɲɛsila Mali ma mun nana n'a ye a bɛna gɛlɛya jumɛn se Mali ma ayiwa Mali yɛrɛ bɛ se k'a labɛn cogo jumɛnw na min b'a to ka gɛlɛya ninnu bɛ se ka kunbɛn min b'a to dɔ bɛ se ka bɔ u la ɲɔgɔn ye kun b'o de kan an ka université ye université 5 de 4 bɛ Bamakɔ yan 1 bɛ Segu o université 5 in o école karamɔgɔw a n'a ɲɛmɔgɔw olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin hakili jagabɔ kɛ ayiwa kumaba minnu sɔrɔl'o la an y'o de fara ɲɔgɔn kan ni ka na o di premier ministre ma bi k'o ye anw nin yɔrɔ ye ayiwa hakili jagabɔ la min b'a to gɛlɛya min bɛ jamana kan bi ni a gɛlɛya bɛ se ka taa ka bɔ yen walima ni dɔ bɛ se ka bɔ a la ɲanginiw ka ca ɲangini dɔw bɛ yen nɔ o ye politiki ɲanginiw ye i n'a fɔ ko Mali ka participation tɔn ninnu na o gulonnen don a ɲangini dɔw o bɛ taa boli an yɛrɛw ka musakaw kan an ka nafasɔrɔ siraw kan n'o o bɛ taa boli ayiwa Mali ka wari minnu bɛ BCEAO niveau la a b'a dɔn k'a fɔ an farafin jamana damadɔ bɛ yen nɔ CFA b'anw de bolo ayiwa banque ba min bɛ yen nɔ n'o b'o ɲɛnabɔ n'o de bɛ wari di an ka banque ma o ka baara kɛ ayiwa k'o jɔ ko Mali gulonnen don o la ayiwa ala an yɛrɛw ka nafolo minnu bɛ yen ko nafolo tɛ d'an ma bilen ɲangini dɔw taara boli an ka sɔrɔ sira bɛɛ kan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ayiwa kɔgɔji tɛ Mali la Mali tɛ kɔgɔji jamana ye an ka fɛnw caman bɛna Côte d'Ivoire ani Sénégal pɔriw de fɛ ayiwa a interdilen don u y'a fɔ cogo min n'a bɔla furaw la ani dumuniw n'a bɔl'o la ayiwa marchandise ti bɔ o jamanaw na ka don Mali la u ka mobili ti don yan Mali fana ka mobili ti taa ye pankuluw fana bɛ ten donc gɛlɛya dɔw bɛ boli fana k'a ye k'a fɔ u ka frontière bɛɛ datugulen don. Ni tun bɛ tali kɛ Mali sanfɛ kalan karamɔgɔw ka kumalasela la Musa Jire u y'a fɔ cogo min na Ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ Mali bɛ ɲangini min kɔnɔ a ka se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na n'an bɔra ye Mali furancɛla fanga ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛna yɛlɛma kɔni don charte la charte mun ni furancɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni charte min ye k'u bɛna yɛlɛma don o la parti politique tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko CODEM
o ɲɛma Hussein Amion Gino ale hakilina fɔ nin ko in na an ka lamɛn. Aw y'a mɛn conseil des ministres ye ɲɔgɔn ye kɛ ka décision dɔ ta k'a fɔ ko ka charte de foi charte de la transition o kɔrɔ transition sigilen bɛ sariya mun kan ko k'a falen a fɔlɔ ni charte ko yɛrɛ ye tiɲɛ ye Assimi tɛ se ka kɛ Mali président ye parce que charte b'a a bali sɔrɔsi ka kɛ Mali président ye charte ko civil ni y'a mɛn bɛ taa fɛn falen déjà a fɛn batolen don a fɛn yɛrɛ bɛ yen kɛ premièrement deuxièmement an bɛ transition kɔnɔ nin y'a kalo 19 mun de ɲɛna kalo 19 in kɔnɔ o tɛ fɔ mun ma ɲɛ a kɔnɔ o tɛ fɔ mun de tora ka kɛ o tɛ fɔ an bɛna bɔ CEDEAO de la a tɛ fɔ an bɛna wari kura de créer a tɛ fɔ a fɔra Mauritanie bɛ Algérie bɛ La Guinée bɛ an bɛna taa yen de wa o tɛ fɔ an bɛna segin CEDEAO de la wa CEDEAO mun ye Faransi ta ye an bɛna segin yen de wa a tɛ fɔ taa fan tɛ fɔ mais a bɛ fɔ ko ka waati di je pense que jɔnmaya don ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma normalement yanni nin ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ kan ka bɔ k'a fɔ an kɔni bɛ yan kalo 20 an ye mun de bolo da an sera ka nin kɛ a tɔ tora nin ye wari kura mun kan ka créer a wari bɛ sira la n'anw taara k'a to yen a ko bɛ tiɲɛ CEDEAO bɔli n'anw taara k'a to a ko bɛ tiɲɛ nin sɛbɛn dama dama dɔ de tora Faransi gɛnni sɛbɛn dama dama dɔ de tora donc an bɛ k'o de fɛn kɛ donc a y'a to an ka kalo 1 an ka san 5 ou bien an ka san 10 kɛ o tɛ fɔ taa fan tɛ fɔ mun bɛ na kɛ o tɛ fɔ an ka taa charte falen dɔrɔn pour que an ka to yen an ka to yen ka mun kɛ aw ye mun kɛ o tɛ fɔ aw bɛ ka mun kɛ o tɛ fɔ aw kɔni ka to yen dɔrɔn donc vraiment moi je pense que hali dutigi hali ka du kɔnɔ n'i ye san 1 di mɔgɔw ma k'a fɔ k'u bɛna hɛrɛ sɔrɔ san 1 kɔnɔ i ɲɛ b'a la du bɛ degun kɔnɔ i ko k'a ka muɲu i bɛ ka nin bɛɛ kɛ pour que don dɔ a ka hɛrɛ de sɔrɔ a ka sɛgɛn muɲu bi maliyɛn bɛɛ bɛ ka sɛgɛn muɲu ka da o kan maintenant sɛgɛn in bɛna an bɛna bɔ a kɔnɔ cogo min na o kuma tɛ fɔ an bɛ ka sɛgɛn in muɲu kun mun kama a tɛ fɔ mais an filanw an dɔgɔninw olu de sigilen bɛ sanfɛ k'a fɔ non compte rendu t'u bolo k'a kɛ jamana kɔnɔdenw ye olu kɔni bɛ tɛmɛ n'a ye cogo min y'u ja CNT olu yɛrɛ ye CNT mun sigi o CNT bɛ a suma k'a k'u yɛrɛ kun an ye réunion kɛ bi an ka parti y'a dénoncé pour nous c'est une fuite en avant Assimi kan ka bɔ k'a fɔ maliyɛnw ye a ye mun kɛ mun tora ka kɛ a bɛ ka taa ni Mali ye sira jumɛn fɛ pour que an ka se ka da a la ka se ka a fɔ k'an bɛ danaya wɛrɛ da o kan hali président élu tɛ se ka constitution falen nin cogo in na k'a fɔ k'i bɛ to fanga la a tɛ kɛ tan o. Ni tun bɛ tali kɛ Hussein Amion Gino la parti politique bɛ n'a bɛ f'a ma ko CODEM o ɲɛmaa don n'an bɔra yen kulu dɔ sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma ko initiative Mali Sanu olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ kɔni ta Mali Sanu baarakɛla bɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen ka se k'i bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka furancɛla fanga dɛmɛ cogoya minnu na an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ sanu ko ma Lamini Seydou Traoré dɔgɔfurancɛ in na u taara ka taa barolasigi dɔ kɛ ale fɛ yen nɔ u ye kuma min fɔ yen nɔ ka kuma lasela ye Sori Ibrahim Traoré an k'a lamɛn. Anw ye initiative Mali Sanu ko ye n'o ye Mali Sanu ko wulikajɔ jamakulu ye jamana kɔkan wɛrɛw ani tubabu jamana wɛrɛw olu ka nin sago n'u ka nin dungɔ ka tɛmɛ o kɛli kan an bɛna lasigiden kɛ damandugu bɛɛ lajɛlen na an bɛna lasigiden kɛ kominiw kɔnɔ an bɛna lasigiden kɛ cerclew kɔnɔ o lasigiden ninnu bɛ wele bila dama baarakɛlaw ni sanu baarakɛlaw ma sanu sanni feere kɛbagaw ani maa o maa ni sanu baarakɛlaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani sanu baara bɛ kɛ dugu minnu kɔnɔ n'olu ye wele bila olu ma u mana faranga min kɛ faranga in an ka ɲɛmaa minnu bɛ kominiw kɔnɔ ani an ka kɔmana minnu bɛ cerclew kɔnɔ olu bɛ k'a seere a bɛɛ bɛ sɛbɛn kayiw kɔnɔ ka seereyaw kɛ a la o bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan damanduguw la kominiw kɔnɔ cerclew la a bɛɛ bɛna jɛrɛ ɲɔgɔn kan février kalo tile 26 o tumana meeting belebeleba bɛ kɛ o senfɛ ka Mali sanu baarakɛlaw ka ŋaniya yira cɛmancɛ fanga o ɲɛmaw la ani sɔrɔ min kɛra ka dantigɛli kɛ bɛɛ lajɛlen jɛya kan. Ni tun bɛ tali kɛ Sori Ibrahim Traoré la a y'a fɔ cogo min na ala ka nin kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma u taara ministre min fɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Lamini Seydou Traoré la ji ni kuran ni dugujukɔrɔ nafolo ministre ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Aw ko k'aw bɛ mun kɛ ni mɔgɔw y'a dɔn ka aw dɛmɛ a baara kɔnɔna la a bɛ ɲa a bɛ diya an ye nka ni mɔgɔw m'a dɔn ala y'a dɔn ka ban aw ŋaniya ye mun ye. O ŋaniya in dɔrɔn hali n'a ye dɔrɔmɛ 1 de sɔrɔ ka di an ma ala bɛ barika don dɔrɔmɛ 1 na a bɛ Mali kungo dilan mɔgɔw ye irisi ci a kun kɛr'u ɲɛna k'a filenkolon cira bibi in na bɛɛ tɛ ka siran irisi ɲɛ u ye mun kɛ baara u ye mun kɛ u sɛgɛnna de an fana b'o sɛgɛn in de kɔnɔla la bi dɔw y'u nin di jamana ko la bi a fɔra dɔrɔn de ko an bɛna tɔɔrɔ dɔrɔn ko k'an kɔngɔ o y'u hakilinata ye mais monsieur le maire y'a fɔ cogoya min na ala ye ni mun dan o balo b'a bolo koyi bibi in na an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ a y'a to an maliyɛnw an y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la mɔgɔ de b'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la an kungo tɛ mɔgɔ bolo an ka ko tɛ mɔgɔ bolo an ka ko bɛ ala de bolo an jigi tɛ mɔgɔ kan wa an tɛ mɔgɔ ko la an bɛ jamana ko de la. Ni tun bɛ tali kɛ ministre Lamini Seydou Traoré la a y'a fɔ cogo min na an ka ko tɛ mɔgɔ bolo a bɛ ala de bolo ala k'an bila sira ɲuman kan n'an bɔra yen
kulu dɔ sigilen no an ka jamana kɔnɔna n'a bɛ fɔ a ma commissaire à la sécurité alimentaire olu kɔni ka baara ɲɛsin bɛ baloko ma san o san u bɛ fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɔni kɛ ni ka se ka hakili jagabɔ kɛ baloko kan u ka ɲɛmaa ye Digolakaw furumuso Basan Jane ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. san o san an bɛ kiimɛliba dɔ kɛ système d'alerte précoce fɛ jamana b'a yira situation min bɛ yen a jaabi bɛ se ka kɛ mun ye a b'a yira se jumɛn b'ale ye ka an ye kiimɛli kɛ k'a dɔn kasabi joli k'an ka bɛn ɲina kunbɛn ninnu ma gouvernement ka fan fɛ o y'a yira k'a fɔ an mago bɛ tɔn 64 000 tonnes de la balo la an mago bɛ wari min na gouvernement yɛrɛ fan dɔ b'a bolo mais min b'a jɛ o ye miliyari 10 an b'o de da yira ɲɔgɔn na sisan majɛ min b'a fan fɛ gouvernement ta côté la est-ce que dɛmɛjɛkulu jumɛn bɛ se ka Mali dɛmɛ u bɛ se k'a dɛmɛ ni mun ye mun tɛ se Mali yɛrɛ kan ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ pour que an bɛ se ka an b'a fɔ o wari ma ko gap o bɛ se ka kunbɛn cogo di. Ni tɛmɛ tali kɛ kulu min n'a bɛ fɔ a ma commissaire à la sécurité alimentaire o ɲɛmaa Digolakaw furumuso Basan Jane a y'a fɔ cogo min na Ala ka nin hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen Diokaw fɛ yen nɔ Dio marabolo dugu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko komi olu kɔni ye pɔn belebele dɔ kɔni sɔrɔ u y'a yira ko pɔnko gɛlɛya kɔni tun b'u la jɛkulu dɔ b'an fɛ yan nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Aspia o ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Fatuma Barika ale kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa pɔn dɔ kɔni di nin ma kofɔlen ninnu ma pɔn dayɛlɛli kɛnɛ kan u ka dugutigi b'a ka nisɔndiya yira an ka lamɛn. Ne bɛ Musa fo ka Bajɛ fo i m'a fɔ ko jɔnkɔnɔ ni sabu ɲuman don Musa ani Bajɛ u sirannen mɔ n y'u bisimila k'u dantigɛ bon an nalen la ekɔliso la yan n y'a laɲini kɛ pɔnko la a ko baasi t'a bɔra mɛ min ma bɔra a n'o ci ma Ala y'a kɛ a taara tile fila a y'a pɔnko ci ma ko ni Ala sɔnna a b'a lajɛ n'o yɔrɔ jɛ pɔn nin a min y'a dilan a ma dilan ale ye a ma dilan ne yɛrɛkun ye a dilanra jamana ye a dilanra kafo ye a dilanra dugu bɛɛ min gwelen ta tɛ ko ka Fatima fo ka wale ɲuman dɔn a y'a baara min kɛ ko Ala k'a sara a y'a baara min kɛ Ala k'a sara a bɛɛ denmisɛnniya Ala k'a maabaya n fa o kɛɲɛ si min na Ala k'o d'a ma Ala ka hɛrɛ se Fatima ma Ala k'a kɔrɔta a bɛ musow ɲɛ Ala k'a bila musow ɲɛ a bɛ musow kɔ Ala k'a bila musow ɲɛ gɛlɛya min tun b'an kan simiyɛ tun b'a don an na dugu tun bɛ tila fila ye o ye gɛlɛya dɔ ye simiyɛ m'a don muso tɛ wa kɔkɔ anw tɛ wa ba kɔ an bɛɛ b'i nɔnɔ o fana gɛlɛya dɔ ye muso la jɔn ɲini sara o tigɛlen don o ye gɛlɛya dɔ ye muso la sugujɔ sara o tigɛlen don o fana ye gɛlɛya dɔ ye nka kabi pɔri nana ka ban dugu hɛrɛla dugu fara dugu y'a sɔrɔ kɛ dugu y'a kɔrɔta hali tilimintɔ min bɛ kɔkɔ yan olu tun tɛ dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ nka sisan u bɛ boli ka taa dɔgɔtɔrɔso la o bɛɛ ye hɛrɛ ye ko ka Fatima fɔ Ala hɛrɛ tɛ se ka ban Ala hɛrɛ tɛ se ka ban a bɛ san 8 san 10 bɔ si bi an bɛ ka pɔri laɲini kɛ an ma ka laɲini kɛ maa min ye a ka ca maa 12 ye u bɛ ladu ta k'an d'u ye Fatima kɛra ladutigi ye a kɛra katigi ye a kɛra muso ŋɛnɛ ye. Ni tun bɛ tali kɛ komi dugutigi la kɛnɛ in kan yan nɔ ministre délégué Imam Umar Jara ale tun b'a kɛnɛ kan ale ye kuma min fɔ o filɛ. Dugutigi ani ka kumakan mɛn ani ka bonya mɛn ani ka ladilikanw mɛn Mali kura ye nin de ye maa o maa nana nin kɛnɛ in kan ka se yan a si mana fɛn nɔfɛ kanu de y'a bɛɛ se yan donc o la ka bɛɛ lajɛlen fo i ka kanu ani ka cɛsiri la i ko pɔn i ko ɲɛtaga diɲɛ lahara jadi mɔgɔ min ye pɔn jɔ mɔgɔw ye k'u ka tɛmɛ a fɛ a fɔra ko ni mɔgɔ fatura k'i ka baara bɛɛ bi jɔ fɔ baara saba wa nin pɔn in b'a la madama mɔgɔw bi tɛmɛ nin pɔn in sanfɛ an balimamuso b'a ɲɔrɔ sɔrɔ a la a masaw b'u ɲɔrɔ sɔrɔ a la dugumɔgɔw b'u ɲɔrɔ sɔrɔ a la mɔgɔ mɔgɔ kɛra sababu ye ka contribuer o bɛɛ bi ɲɔrɔ sɔrɔ donc o kɔfɛ dugu fɛnɛ a bɛ dugu bɔ dingɛ kɔnɔ anw ye burusi kɔnɔ tagamalaw ye i tɛ pɔn in nafa dɔn sisan ni samiya sera i kana t'o cɛ an bolo o de la i bɛna dɔn ko baaraba don Fatim i cɛ i yɛrɛ Ala ka dugu bɔ dingɛ kɔnɔ président de la transition a ko layidu foyi tɛ ani maliyɛnw cɛ fɔ n'a kɛra ka jɔ aw ye ko a ye an san sabula bi maliyɛnw ko k'u bɛ kɔngɔ ta u bɛ minɔgɔ ta ko mɛ k'u bɛ colonel Asimi Choguel ko ka Mali ka hɔrɔnya segin a ma k'u bɛ pɛrɛnnen don o de kama donc o foli kɛ aw ye nin kɛnɛ kan k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ ministre délégué Imam Umar Jara la a y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ muso min yɛrɛ ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka ni pɔn in dilan ka di ni dugumɔgɔ ninnu ma Fatuma Barika ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ka dugutigi fo ani ce ka dugudenw bɛɛ fo u ni ce u ka kunbɛnli la
a diyara n ye a bonyara n ma n bɛ jamanatigi fo n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ka représentant min bɛ yan n'o ye son excellence Omar Diarra n bɛ yan maire deuxième adjoint fo n'o bɔra yen n bɛ komikaw fo cɛ fara muso kan jeunes aw ni ce aw ka kunbɛli ɲuman na a diyara n ye n bɛ se ka min fɔ bi ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que don min na ne nana yan nɔ ni dugutigi kumana a ka laɲini fɔlɔ kɛra min ye o kɛra nin pɔnko ye n y'a fɔ a ye n ko n y'a mɛn n taara ka na ala y'a nɔgɔya n ma pɔn kɛra an bɛ ala fo k'a barikada ala ni ce ala min ye bi yira ne ni aw la ni pɔn komikaw surtout musolakaw ni bɛna an dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'u bɛ ka nakɔw sɛnɛ n'u bɛna taa feere u bɛ pɔn u b'a tigɛ ka sɔrɔ ka t'u ka sugu tagaw la ni bɛna dɔ fara u ka jagokun kan ni bɛn'u dɛmɛ ni bɛna jeunes yɛrɛ dɛmɛ u ka déplacement na jamana kɔnɔ n'i ye muso dɛmɛ i ye denw dɛmɛ i ye dutigi yɛrɛ dɛmɛ i ye jamana dɛmɛ donc an ka laɲini y'o de an hakilina y'o de asifiya kɔnɔ malikura yɛrɛ bi a sigilen don o de kan ni de ye malikura hakilina ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni exemple de k'a yira ko bɛɛ man k'i sigi k'a to autoritéw ka réalisation kɛ ni min y'a ye gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na n'o bɛ se k'o kɛ o k'o kɛ ka jamana dɛmɛ ka jamanatigi dɛmɛ pour que mali bɛ gɛlɛya min na an ka se ka bɔ a kɔnɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na ala ka ni ɲɔgɔn na caman caman yira ne ni aw la aw ni cɛw yɛrɛ merci. Ni tun bɛ tali kɛ Fatumata Bariga ale min kɛra sababu ni ka se ka pɔn kɔni jɔ ka di ni duguma ninnu ma an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakilina cɛ an ka setigi caman kɔnɔna na nin bɛ se ka kɛ cogo mun na n'an bɔra yen Segukaw fɛ yen nɔ festival belebele kɔni kun sigila yen nɔ festival in kɛlen na Segu hôtel baarakɛlaw olu kɔni y'a yira ko festival in kɔni kɛra sababu ye olu kɔni bɛ musaka sɔrɔ a waatini kɔnɔna na k'a bɛ yɛlɛma kɔni don Segu fɛn bɛɛ lajɛlen na an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. Festival ye opportunité ba ye Segu hôteliw ma parce que n'i y'a jateminɛ waati a dɔgɔkun in kɔnɔna la hôteltigiw bɛ se k'u yɛrɛ bɔ dɔɔni hôteliw bɛ fa restaurant bɛ marché bon vraiment festival nafaba de bɛ se hôteltigiw ma a nafa fanba yɛrɛ ye hôteltigiw ye hôteliw falen don malgré coronavirus bɛ yen hôteliw fara quoi c'est festival in kɔnɔ a bɛɛ b'i ta sɔrɔ hôteliw yɛrɛ dɔrɔn tɛ fɛn o fɛn bɛ fɛn dɔ bayɛlɛma ka fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye guidew fara fɛnw kan vraiment bɛɛ de b'i ta sɔrɔ festival tɛmɛnen kɔ an bɛ relation ɲumanw sɔrɔ kɔfɛ séminaire bɛ sɔrɔ séminaire fana bɛ sɔrɔ a kɔfɛ. Min kɔni a ka fisa anw feerekɛlaw bolo parce que ani wagati gansanw tɛ kelen an bɛ client sɔrɔ a sanni ni tɔw tɛ kelen sanni bɛ kɛ parce que dunanw bɛ na donc an bɛ dɔ fara an ka dumuniw kan sugu ka fisa ni wagati min tɛ festival ye. Festival la tiɲɛ na place tɛ sɔrɔ an fɛ an bɛ feere caman kɛ festival kɔnɔna la place chambre bɛɛ talen don donc an bɛ nin tile saba in bɛɛ k'o la chambre bɛɛ talen don depuis festival ma se fɔlɔ réservation bɛ kɛ ka chambre bɛɛ maminɛ ka bila donc ni festival sera dɔrɔn a tɔ tora mɔgɔ kana dɔrɔn ka don u ka so kɔnɔna la chambre kɔnɔ ka da dunan mɛlɛw bɛna ka na Segu yan u bɛna Segu hôteliw ye u b'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in ka ɲi an t'a dɔn k'a fɔ ko hôtel ɲumanw bɛ Segu comme ça donc u bɛna a b'u attirer ka na siɲɛ wɛrɛ ni min tɛ festival ye u bɛna chambre ta a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ Segu la dɔn kosɛbɛ hali festival tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ se ka segin ka na Segu visiter parce que festival période i b'a sɔrɔ a ka surun u bɛ bɔ ka taa ko wɛrɛw la u bɛ se ka segin ka na Segu ɲɛ kama siɲɛ wɛrɛ ka n'o Segu lajɛ donc a bɛ kɛ sababu ye fana u bɛ si hôteliw la hôteliw bɛ dɔ sɔrɔ o fana la. Ni tun bɛ tali kɛ Segu hôtel baarakɛlaw la u y'a fɔ cogo min na ala ka ni ɲɔgɔnna caya festival bɛ kɛ fan o fan ala ka hɛrɛ se a sigidalamaw ma n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kana na Mohamed Samake min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa États-Unis chef de la diplomatie américaine ale tɔgɔ ko Anthony Blinken ko ale bɛ tile saba taama na min ye Asie Pacifique jamana kɔnɔna la a yira la k'a fɔ ko ni maakɔfɛn ko a taakun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko fɛn min ye jɛɲɔgɔnya ni terre siraw ni badenya sira min bɛ Amérique jamana ale ni Asie Pacifique cɛ walasa ka olu kɔrɔkɔrɔ hali bi ko wa tuguni ko min ye hakilila minnu bɛ Chine jamana na ka ɲɛsin nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu ma ko ka se ka olu dan sira la n'an bɔra yen an bɛ taa
min ye Israel ka taa se Siri jamana ma ko olu kɔni ko gɛlɛyaba b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin waati na dɛ ko bawo ko min ye ɲɛngɛrɛ bɔ kɔni ko o kɔni cayalen don kosɛbɛ ko hali min ye février kalo tile 8 san 2022 o su ka dugu jɛ février kalo tile 9 la ko min ye marafɛn jugu min n'an b'a wele ko missile la ko o kɔni kunkan ma dogo maa si la nin yɔrɔ kɔfɛlen na n'an bɔra an bɛna farafinna yan an b'a ladɔnna k'a fɔ min ye Thomas Sankara n'o ale ye Burkina jamanakuntigi kɔrɔ ye ni ale yɛrɛ ka fanga dafirila san 1987 ko maa minnu nɔ minɛ o ci la n'o ye Blaise Compaoré a n'a nɔ ye k'o kiiri kɔni kun cɛra dɔ fana ɲɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ san 30 kaso o kɔni sumana min ye Blaise Compaoré ale kunna wa yɛrɛ la ko Blaise Compaoré ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko a sigilen bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen n'an bɔra an bɛna Sénégal kaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ farafinna walanba min n'an b'a bolo Coupe d'Afrique des Nations ni ale yɛrɛ kun cɛra dɔ fana ɲɛ tɛmɛnen na ko min ye Sénégal jamana ko ale jɔyɔrɔ bɛna tini ma kosɛbɛ k'o de kama sa ko min ye nisɔndiya ani pangapuruti ko halisa k'o bɛ Sénégal kɔni kɔnɔna fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa Sénégal jamanakuntigi min ye Macky Sall ye ko ale kɔni bɔra sa ka se ka lajɛliba kɔni kɛ o taga ɲɛsin a ka cadenw ma a yirala k'a fɔ $50 CFA wari la fo ka taa se du terrain fila ma Dakar kɔnɔna la ani Jamiya Jo o kɔnɔna la ko o taara ka di nin tonatan jɛkulu ninnu fo ka taa se u ka ɲɛmɔgɔ kelen bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an bɛ taa République démocratique du Congo an b'a ladɔnna k'a fɔ min ye dugukolo kɔni n'o fɔcogo la sɛnɛ ko ale kɔni donnen don ba la kosɛbɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen na bawo ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ min ye baarakɛla n'o ye fonctionnaire ye ka daminɛ dɔgɔtɔrɔ kunta ka taa se avocat ma ka taa se professeur ma n'o ye sanfɛ karamɔgɔw ye o n'a ɲɔgɔnna caman k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsin bɛ sɛnɛ ma nin waati na RDC jamana kɔnɔna la ba ko min sɛnɛ ko n'i y'a jateminɛ ko n'i ye min don a la wa k'a b'o de d'i ma wa k'a bɛ se ka tɛmɛ hali o ka yɛrɛ karamɔgɔ Sidiki an min sɔrɔ jamana kɔ kan o la kuma dɔ ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na kuma dɔnna bɛɛ lajɛlen bɛ nin fɔ ko dugukolo kɔni ko tɛ maa janfa ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka tile sɛnɛ ma cogo min na